Balma Malion ala sago au sago Mali klaliko kuma mun fora o de la tegetola flenne aywa Mali mogoba be abeka video na mede ay ni video konungolo Mali mogoba be ka video yisora meka kuma au fait bi jeudi 27 août 2026 Malion ay ni video kolongolo Mali mogoba be ka soro Mali dugutikila kaw Mali dinanya mogo Mali comme on appelle la chef de coutumier bela jenega kuma ina mais c'est très important. Nations Unies mogo on est Assimi Goïta ou ñogonye à travers ou ka chideuna Mali ko Nations Unies ka AEC reconnu Mali be ka kuma ina mede ko Mali be fait ko Mali ni Burkina Niger ou be fait de AEC ka reconnu ina fo CEDEAO reconnu na chukwana ni Nations Unies AEC reconnu ça ou be demain au AEC Malion nous ne flè kan kuma fo abaro Nations Unies mun funyana Nations Unies ko Assimi Goïta nunuma ntendo wala de irisu yande be baga de me irisu yerebe fa nga sigak anga ta korke na Algérie ni corona cha irisu bala me sigi kuma kan ni corona cha irisu be ka Assimi pousser ka kata Algérie ni asikile de accord d'Algérie kan tugunta ima Algérie ni son kadi Algérie te perdu ko ina de tant que amato Algérie Algérie ma bola non fait de on debe ka bola Algérie non fait donc c'est ça Assimi Bado il est en position de faiblesse comme il y a fa dans la vidéo temele na ngo Assimi be négociation de là Mali est accord d'Alger ni ibeka maseka appliquer de Assimi Goïta bena au accord d'Alger de o akana ba sara kantara na bena sede akana a bara do mena déjà bara kun folo kara abla mega ka tagalila parce que Nations Unies ko di olube AEC reconnu à condition olu ye accord mun ke Mali o olu ka sorasu ganga boyan ka Nations Unies kaski bleu ganga boyan donc Nations Unies be AEC reconnu ni Mali fana ye accord ke ni Algérie ka accord d'Alger ka ta ke Algérie Assimi Goïta de ma fo ko Mali kungo te ta fo jamana were kan Mali ngo nunu be fono ka dundi Mali kungo de be ka ta fo Algérie bi ni ala che ou be accord d'Algérie là ay ta vidéo ina je ou e tagali mun ka Algérie ay abla job nyada la je amolale non ko généré non doni abla mega be ka discours kan tu sens qu'il est gêné quoi malien ay tout nyada ou la je dron ni Mali sigilé de accord d'Alger ma ima en club là antara frappe ke Kidali antara frappe ke Tenzanga teni na ma fo ngute ka frappe ke de mais ni frappe be ka ni Assimi wula dongo do kabeta Kidali mene sobe yere la en Algérie be kele na Assimi wula do kabeta Tenzanga teni na Algérie ka ni divorce ma ka fuma ko tunya mogodi na de fleka kuma fanya na de ou bise ka baga lu ka ta frappe ni fonga mais nous aka sobe en Algérie be kele anya Kidali mene ko folom ga Algérie tara Algérie nan kella Algérie wula ka ankele direct kairana kama beuma donc si ça on de ato Algérie tala awa anga accord d'Alger fana anga taka négocier na Algérie irisu here de fana be go fana to pousser ka ta fait irisu ande me baga de irisu ya Assimi te sedi irisu iski ga me Assimi na jedi parce que Assimi na ka bede kele ay Malion kele wakati bina marfatigu be ka fara nyogon ka yafa nyogon ma marfatigi munu ye nyogon fa faga marfatigi munu ye nyogon ba faga olu klara ka yafa nyogon ma ki tege di nyogon ma ka ni aye bi Mali be ka segen marfatigu bolobi parce que ou marfat ou vagabond damaou ou yere damaou de la ka kele fo ka nyogon faga jeni mogo ye fagali mu da emenela ka Mali armée ma daka mais olu ya fara nyogon ma ki tege di nyogon ma ora to u ya segen ora to u ye Kidali mina ana ni ada FLA kelema ni ada emenela mogo kelema bilaw tse ka Kidali minana uni jenim de farala nyogon kan debu be ka fara nyogon kan anya fo onyana bo bi en flamme lo kene de kambi bi on ne be ka négocier bi on ne sigile flen accord d'Alger ma Nations Unies ko accord d'Alger de be appliquer Assimi Goïta ko ka sona Mali ay kuma ina mede Nations Unies moko ko ambe AEC reconnu à condition que afra be accord d'Alger appliqué ou be ko do Maliona ou be ka bezifu créer réseau kan kata débat kolon bla réseau kan mozo ka la sigilide adonta abe mana ko de kan singorla nyakasa ne j'ai famille quoi ima ne manda do mana ko nna nete kanda do parce que ne nyabe muna mumbe kanalide Assimi ibeka desaraka accord munke Assimi de bena accord nke wulu farba ni ga wulu far faga don tabiki
Assimi aka wulu faram be faga Algérie wulu de be ka kimbi Assimi yere be ka voyage mi ka kata Algérie utela ta kuma dore ka obela ta kuma ni obela ta kuma nin korana cho be négociation na ne defla ka kuma infana be ne ala somi de ne ga ntaro na Assimi be na si ntaro ni surasi do be na gen yana ka si ma keni Mali klali ko kuma ka Mali das segeri la ka kla ka a boroto ka tla o de kuma be ka fo Algérie bi billahi na ya me domi ko Mali surasi do na Kidali akana barawla de o be jomuda ka système de ke anye accord waga mu ke ka Blaise Compaoré to ka Mali surasi kemeni biduru ta ka to black Kidali ko photo ta ko armée malienne de Kidali Assimi be fe ko nyogona si de ke ka yoro calmer wala sa bi se ka fera ka ko parce que Assimi kungolo kalara ate ka lafia avec à critiquer Fambe, mon be ka dimi Fambe. Donc, ale be lafia chogomi. Hal no be politicien ga système de Assimi fle ko de ka yoro sumaya ani marfatiku ka jeres ka dia ko be ko imaye a carrière ka marfat a carrière ka terro blanc. Mais malien de wara munu be numa marfata Mali contre amolu blanc. Ora ko so ne do yo be ka fo ko Assimi be ka ben gani ko Assimi be ben no fe. Na be ben no fe. Abe ben damina re ka sokona de la folo. E douti ya di ka taka benka ni du reche I re ka du kona ni ka du de on ka ben foloke e be fara arrogance de ala munu ye Mali surasu faga ngi olu bla ka bokaso la munu ma mo faga ko passe o doro ko ke Assimi ka fugula njengele no I olu kele I kera fado nga sena samara de bi I fefe fono ya bedun bet kerila be adaji tu kunche manchela akumbe fo Assimi na ko sama ayi Assimi make zonza inde Assimi kera soso di yara soso ka dogo ni fembe Assimi kera soso di billahi Assimi binjo ko jugora de ben le cerveau nous ol de kumeke e sangorota ben le cerveau ka micro kele ben le cerveau kule ko kele micro la bina jaraka mogo be sran Algérie be sran France be sran ben le cerveau ben le cerveau de Fali Abdou Niang ni bubula ni danga diate jome ben de cerveau fallait Abdou Niang na jome ben le cerveau fallait Boubou Mabella Allah kan danga de mana yele hali chefan ka techi ben le cerveau ak chekele mu kumbe boulevard fa iwo mine ko don kasola kata danga den galon tegela den ta ku kenyo ka betekele ay Boubou wele ka kata boulevard la tesi ala teka palefa ni ben bora bi ali ben le cerveau bora kasola bi ni mi ko rama be abe boulevard fa ni docteur Sogel ko kala maika bora kasola bi ni mi ko ni docteur Sogel ko kala maika abe boulevard fa ko wulu faramba ni ga wulu farfa ka do tabiki aflebi abe kata Mali clarif papier de ba bulu bi Algérie bi aw nunu be négociation la ima obe ka taka imagine obla antara Kidali frappé antara Tezawaten frappé obe ka photo do ira farapu be ka ke ibala kale ko ayiko ubeni kuma la gacha kalo kelenge tatemene sisite bo nu ya farapu yirila ibala kale ko Kidali be sisira ko sisa ngene ko arme bisegi takama ka don Kidali ubatla ka uga chatri bola doro erebelu betla ka taka photo nu bla ka page sans fait erebelu nu fle uni sonjale mba de do parce que accord de be ka kesisa abe akabe ka accord de ke ani erebelu chebi ube accord d'Alger de be ka kebi accord d'Alger minimal ngo ku tafe nanye jamala boko ibeka be accord d'Alger blana ante abana anyo beke master sumin beka dongli da kante son ayo papier mu haramunde Assimi go tafle ka sego de mabi billahi Assimi ala ka danfen bela wulu de be fono ka dun Assimi iye fefe fono ya bedun ya fakadi ye Kidali sorodomi ye go gouvernement chika M5 Janfa Kasado Kamara Janfa ko bo défensif ka taka défensif ministère de défense parallèle créé Kuluba ini Yamusa Kamara ka armée frafra ka armée nganama élément nganama ka bekele ku mine ku don kasola kan galon tika ka noro Abassi Dambélé nema sagara nuna ani Mali officier ba fefebe ka farin aya be jolo kari fanga mieto denya bulu kan ke fade na sera samarai kan malo kan ta kan da juguma Abassi Dambélé nema sagara minana domina o ma teme ke semaine kele ka farabugu bina fo bi farabugu be mo bulu Mali dugu baden ne be tero bulu ne be kuma kele fo Mali onyana o Nations Unies benala de Nations Unies be AEC rekoni awa ko Nations Unies ku deme ni war ko u deme ko Nations Unies ku deme o bise ku deme chogomina bon AEC de o kelende la ni Nations Unies ko kabi ka institution fait garantie iba tout à la main qui donne c'est la main qui commande
aw bɔra CEDEAO la ka taa CEDEAO wɛrɛ de créer a ye CEDEAO pusisi CEDEAO de créer fanga miyatoya CEDEAO aw ma AES créer révolution kama a ye AES créer fanga miyatoya de kama billahi talahi an peuple ye AES mun créer o ni aw ka AES tɛ kelen ye ne bɛ AES fɛ hali sini aw nana an ka AES de tiɲɛ an bolo aw sɔrɔsiw ma AES créer docteur Choguel Kokala Maïga ni Burkina premier ministre Apollinaire olu de AES créer sɔrɔsi ninnu ye opportuniste de révolutionnaire tɛ foyi tɛ ni sɔrɔsi ninnu tɛ révolutionnaire ye c'est des assoiffés du pouvoir c'est la pire vérité que j'ai dit aujourd'hui u tɛ révolutionnaire ye révolutionnaire tɛ farafarali kɛ révolutionnaire bɛ compromis de kɛ a ye jamana jumɛn ye ko président n'a ka partisan de bɛ se ka dugu défend Amérique défend ni Trump n'a ka partisan dɔrɔn bɛ se ka Amérique défend non c'est le peuple qui doit être uni o jɔn ka baara o président de ka baara ye depuis domina ne Assimi ye hɔrɔn de depuis domina kati bɛ attaqué Assimi kun kan ka mɔgɔw bila ka bɔ ne y'a bɛɛ fɔ a ɲɛna dɛ a ye taa n ka vidéo kɔrɔ lajɛ n ko Assimi Goïta n ko jamana ka kalan minnu bɛ k'anw kɛlɛ olu yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn faga olu taara ka bɛn kan ka yafa ɲɔgɔn ma an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an bɛ se Mali la ɔ e yɛrɛ de ka mɔgɔw man di e kumana Abbas Dambélé bila ka bɔ kaso la ka Nema Sakara bila sɔrɔsiw moraliw bɛ ɲa ka sɔrɔ ka côté politique côté militaire ka mɔgɔw libérer ka na ni bɛɛ dɔw ye quoi c'est à dire ka yɔrɔ calmer dɔɔni bon i ban k'o kɛ i bolo ko Bubu Mabel ninnu ni ɲangu dabaraw de bɛ se ka to i ka taga ɲɛfɛ non i yɛrɛ ta tiɲɛ de k'i yɛrɛ mago sa bilahi talahi awa bɛɛ tigɛr'i la bi ka tila ka kidaliko kɛ an minnu y'a dɛmɛ Kidali bɛ sɔrɔ ka taa min dɛmɛ ka tila tuguni ka Kidaliko ta k'o kɛ ɲagaralabɔ ye maliyɛnw na ka politisiyɛnw neni ka maliyɛn bɛɛ neni wayi Assimi de kelen sera ka Kidali sɔrɔ e kelen de Kidali sɔrɔ e fugari Kidali sɔrɔlen e taara Kidali visiter yan e président fou président barika bannen président dangatɔ e Kidali sɔrɔ e taara Kidali yan e taara Kidali. Tu es la honte de tous les présidents du Mali. Kidal sur la mata Kidal. Ibeka tara Kidal. Mali président betara Kidal. Pour ton président la fo e. Campagne wakati Ibeka tara Kidalu. Anaga sur la sigila ma akentara. E mata. Et allez meto ali kito vice président la mata. Abefle. Kidal ka sur foka Kidal bochana e mata Kidal. E en fokadi. E Mali on kele. E Kidal perdu. Mali jaune stratégie fait ya be perdu. Parce qu'il bolo ki kelen de bisi bon ni ma baraka banen na to ni tubabu sera kan coloniser parce que te se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan leader ye mɔgɔ min a bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan di e minnu y'an kɛlɛ u kelen tɛ o ngolu farala ɲɔgɔn kan di ne bɛ ka kuma in fɔ kunfin i ka insiga den ninnu tɛ nin faamuya a bolo ko jamana jɔ ye dusukolo de ya ou bien jamana jɔ ye non ni karisa tɛ an ka karisa dabɔ a la o tɛ kɛ o ni ye président ni jamana ka kalan e de bɛ i bɛ mɔgɔw la convaincu de i bɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ ka campagne politique campagne de kɛ i bɛ mɔgɔw la convaincu i bɛ mɔgɔw bila sabali sira de kan o de leaderia ye o de mɔgɔbaya ye mais Assimi ye mɔgɔnin de mɔgɔnin a bɛɛ ni Ala na ka cɛ Assimi kɛlɛ bɛ ka jamana kalifa basafagala la hali bila koro ni ye Mali kalifa la taa gérer tan ninnu ye denmisɛnninw de sinji kasa de bɛ ninnu da fɛ c'est des bambins des voyous des vagabonds musoko baya wari de Mali wari u nana u sigi dɔrɔn musoko ni gulomi ni manamana ko dɔrɔn muso promotion jamana hali kɛlɛ ma ban parce que a bolo Kidali sɔrɔla kɛlɛ banna bon bi i filɛ ka taga i bɛ ŋunumali fɛn fɛn la bi i sigira accord d'Alger ma donc maliyɛnw de kun don a kan bɛn